Fɛ k'aw ka feerefɛnw lakodɔn ka sanni ni feere kɛ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn o ma musaka caman bɔ. Monplan bɛ aw de kama. Monplan bɛ cakɛda ye baara ɲɛdɔn bɛ min na. Monplan bɛ ka clientw lamɛn ni k'u bilasira wa baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo k'aw ka haminankow bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka cakɛsiraw ye e-commerce aw ka jagofɛnw lakodɔnni sanni ni feere bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye k'i ka minɛn sannenw las'i ma f'i sigiyɔrɔ la. Prestation de services, conception des plateformes numériques, digitalisation intégrale des services. O ta bannen dɛ aw bɛ se k'aw ka feerefɛnw bila an ka siti kan fu falaki musaka bɔ t'o la ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ siti kan min b'a to aw ka feerefɛnw tɔw bɛ lakodɔn n'o y'an ka butigi ye musaka dɔɔnin b'o la sabu n'i y'i ka jagofɛn bila o plateforme kan bɛɛ lajɛlen b'a ye. Monplan bɛ aw ka informatique ko mago k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma système baaraw an bɛ nin bɛɛ kɛ aw ye. Monplan bɛ commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw sondage enquête d'opinion intégration, analyse et transformation de données. Monplan B, k'aw ka marché ko ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Monplan B, ka sanni ni feere kɛ internet kan, teliya, nɔgɔya ani lafiya kɔnɔ. N'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ sa, a ye nɛgɛjuru sira banban 68 48 80 80 walima 73 73 33 40. Email info@monplanb.net. An ka site web sa o ye www.monplanb.net. Monplan B, lakana, jɛlenya ani teliya. Septembre kalo tile 17 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kan la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw kun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an bɛ taa Masinɛkaw olu fɛ yen nɔ an ka donso fila olu kɔni fagara alamusa tɛmɛnen na ka sababu kɛ u ni karo gɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔ olu kɔni karila ɲɔgɔn na Seyini ale dugu la. Seyini ani Ɲaro ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔnko o de don. Seyini ni Ɲaro yɛrɛ bɛ Kolongo o sigida la. Nin kunnafoni kɔni dira u ka dugu marabagaw u fɛ u y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko maa 5 olu joginna maa 5 in na sa maa 2 bɛ olu la olu fana sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ u y'olu ta teliya la ni ka taa n'u ye u ka kɛnɛyaso la. Sigasokaw fɛ yen nɔ bolofɛn sen fila min n'a bɛ maaw ta ka taa n'u ye u taayɔrɔ la n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko moto taxi olu kɔni farala ɲɔgɔn kan alamusa tɛmɛnen na ni ka taasi bila kɛ ka taa u jɛɲɔgɔn dɔ o yɔrɔ la min ni ale fagara septembre kalo tile 7 ka dugu jɛ a tile 8 na Sigasokaw olu fɛ yen nɔ sa a yirala k'a fɔ ko a kɔni fagara ni maramafɛn de maa maramafɛntigi minnu ni olu ma lakodɔn u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni o sinsilen bɛ olu la kosɛbɛ olu minnu ye moto taxi tigiw ye o de la u ye sariya ta k'a fɔ ko ni nɛgɛ kaɲa 22 o sera wagati min na dɔrɔn olu kɔni bɛ baara ni k'a jɔ. Septembre kalo tile 11 san 2021 minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya kunkan koɲɛw olu ma n'o ye madame Jaminetu Sangare ale kɔni ye coronavirus boloci fura caman ni ka o sɔrɔ coronavirus fura min yɛrɛ n'a bɛ wele ko AstraZeneca a fura in yɛrɛ dira an ka jamana ma Royaume du Danemark ale fɛ ka taa se Norvège ma walasa ka se ka coronavirus ale bana kɛlɛ. Mamadu Awa Gassama ni ale bɛ CNT kɔnɔna la juma tɛmɛnen na sa a yirala k'a fɔ ŋunuŋunukan caman na bɔlɔlɔ kana la k'a fɔ ko Mamadu Awa Gassama ale kɔni k'ale minɛna kiiri tigilamaw fɛ ni kuma fɔlen kɔni tɛ tiɲɛ ka sababu kɛ kunnafonidilaw olu wulila ka se Mamadu Awa Gassama ma a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni kuma minnu kɔni fɔra ko tiɲɛ kuma tɛ nka maa minnu kɛra sababu ye ka ni kuma ninnu ni k'a fɔ k'ale bɛ u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dɔn ko nka k'a tɛna na mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko nin kɔni ye politiki ko kɛlɛ de ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ bi tɛnɛn septembre kalo tile 17 u ka kalandenw olu kɔni ye kalanso taga ni ka o daminɛ kalanden maa 6 ni murumuru 8 olu kɔni taar'u ka kalanso o kɔnɔna la yanni kalan yɛrɛ ale bɛ taa sa u ka mouvement ivoirien pour les droits humains olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kalanta in kɔni bɛna kɛ gɛlɛya caman o kɔnɔna la u ka jamana ta fan fɛ. Allemagne
Maninkaw fe no sa dɔgɔkun 2 de bɛ ulu ka wasaden kalafili o cɛ min na bɛna kɛ septembre kalo tile 26 nata in na u ka wasaden kalafili la sa cɛbɔ 3 ulu kɔni bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kari do u ka jabaran na nin bɛna kɛ a tako 2nan ye. Mali kunnafoni jabaran najɛbɔ ni kunnafoni damadama de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmɔgɔw la i n'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogo min na jumadon k'a fɔ an ka Mali kunnafoni site nin wagati in na ne maa min bɛ fɛ ka application ni k'a sigi i ka téléphone na ale sanfɛ ala ni mon plan B ale sababu la sa i bɛ taga Play Store ale sanfɛ ni ka Mali kunnafoni k'a taper dɔrɔn ka télécharger ka sigi i ka téléphone kan n'a kɛra i bɛ an ka vidéo n'an ka fɛnw i b'a bɛɛ sɔrɔ i ka téléphone o kɔnɔna la damu o la sa an kɔni jigidalen don aw kan k'a fɔ Mali kunnafoni bɛ yan aw de kama anw bɛ baara ɲuman kɛ aw la wasali o de kama aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ